D'accord. An balima Mali jigi filɛbagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw bɛɛ ni ɲankuma fɔ aw sigiyɔrɔ la aw ni a balimakɛ Alayiba de don tuguni comme ka kɔrɔlen chaque fois ni communauté malienne de France ka activité bɛ yen nɔ an seko ye mun ye k'u ka activité yira an kanubagaw la k'u ka activité yira maliyɛnw na k'u ka activité yira diɲɛmɔgɔw la donc an bɔkun o ye bi tuguni bi an ni association min bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye CADERCIF CADERCIF o kɔrɔ ye mun ye coordination des associations de développement de la région de Sikasso en France donc an bɛna kuma mun kan bi o ye u ka troisième édition u ka festival de solidarité o ye festival dɔ boloda nin y'a san sabanan ye édition sabanan ye disons en collaboration avec la mairie du 19e arrondissement à Paris donc an bɛna kuma o activité kan donc mɔgɔ minnu bɛ garijɛgɛ la donna garijɛgɛ la bi o ye ɲuman bolo fɛ Moussa Bayogo ale y'u ka secrétaire à l'organisation et puis relations extérieures donc mun bɛ kini bolo fɛ o ye Alassane Keita n'u b'ale wele ko Alasko Alassane Traoré disons yafa ma ka yafa ma Alassane Traoré ale y'u ka secrétaire général adjoint donc bi an bɛna n da don ka festival de solidarité nin na mais yanni an ka n da don festival kɔnɔna la a ka kan an kanubagaw aw k'a dɔn festival ni disons CADERCIF yɛrɛ ye tɔn mun ye donc o la an bɛ kuma tɛmɛ Moussa Bayogo la a ka CADERCIF ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna Moussa Bayogo Alassane a y'a an permis bi an ka activité yira maliyɛnw na maliyɛn minnu bɛ Faransi yan nɔ ani maliyɛn minnu bɛ hali Mali fana na diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na donc u ka se k'a dɔn CADERCIF ye fɛn mun ye a ka festival nin y'a troisième édition ye donc pour quelle raison a ye festival nin fana initié Moussa i Bayogo donc CADERCIF i bɛ se ka a historique fɔ an ye dɔɔni wa CADERCIF yɛrɛ fɛn min tɔn min bɛ alors monsieur Ba n bɛ fɔlɔ k'i remercier i ka hakilina na ka sababu kɛ depuis kunun e de ye hakilina ta k'i k'anw wele ka nin proposition kɛ n ye proposition in a ma kɛ n bolo baasi ye mais a tun ka kan an ka a kuma lase n jɛɲɔgɔn ma pour que an ka jɛ ka hakilinaw kɛ kelen a ko kan donc n y'o kɛ depuis surɔ donc n tɔɲɔgɔnw bɛ yamaruya di yan a tun ka kan an ka président n'o ye Alu Kɛmɛ4 o yɛrɛ ka kɛ yan mais a bololaciw cayara a bolokɔrɔciw cayara donc a ma baasi foyi k'a la a ye yamaruya d'an ma an ka na kuma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la donc o foli d'i ma en même temps ka n dɔgɔkɛ fo n'o ye Alassane Traoré n'o ye an ka secrétaire général ye donc o kɔfɛ ni n bɛ n da don i ka ɲininkali la n'o ye ka question ye alors CADERCIF ye mun ye CADERCIF ye jɛkulu ye jɛkulu min n'an y'a sigi san 2015 an y'a sigi ni hakilina jumɛn ye alors Faransi ye sigiyɔrɔ ye n'i bɛ maliyɛn bayirika sɔrɔ yan o maliyɛn bayirika la i bɛ siya bɛɛ sɔrɔ a la i bɛ maraka sɔrɔ a la i bɛ bamanan sɔrɔ a la i bɛ fula sɔrɔ a la i bɛ kasɔnka sɔrɔ a la i bɛ maninka sɔrɔ a la i bɛ kakɔlɔ sɔrɔ a la i bɛ kadɔ sɔrɔ a la i bɛ kɔrɔbɔrɔ sɔrɔ a la i bɛ senufo sɔrɔ a la i bɛ miyanka sɔrɔ a la i bɛ bozo sɔrɔ a la bozo bobo a sugu bɛɛ maliyɛn façon bɛɛ o ye o bɔlen kɔ i bɛ Mali région 10 nin kɔ bon kɔsa in n'a kɛra 10 nin kɔ ye sinon région 7 tun don an bɛ minnu dɔn o région 7 maa bɛɛ i tun b'a bɛɛ kelen kelen sɔrɔ yan mais ni région ta kelen kelen région maa minnu ka ca yan o ye Kayi région ye o fana bɛ faamuya sira caman kan Kayi région na n'i y'olu fana ta i b'a sɔrɔ marakaw de ka ca ni Kayi région mɔgɔw bɛɛ ye fana mais n'i ye Kayi région mɔgɔw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ olu fana ka ca ni Mali région tɔw bɛɛ kelen kelen mɔgɔw ye yan
o kumu kɔnɔna na ni région ta kelen kelen ka daminɛ Kayi kana se Kulikoro Sikaso Segu Mopti Gao Tombouctou kana se Kidal fo a n'a bɛɛ i b'a sɔrɔ n bɛ se k'a fɔ Sikaso ka bɛ yan mais n m'a fɔ u ka ca dɛ u man ca dɛ a bɛ se ka k'u ka ca mais bi bi in na an ma se ka o jama hakɛ lakodɔn n'an bɛ minnu fara ɲɔgɔn kan hali bi an bɛ k'u kelen kelen yɔrɔ ɲini k'u nati donc je tenais k'o yɔrɔ in fɔ pour que ka segin ka na i ka question jaabili la Kadersifu in a sigira ŋaniya 100 tɛ ŋaniya 1 de don parce que an bɛɛ kelen kelen bɔra Mali la bɛɛ b'i nacogo dɔn dɔw nana kalan sira fɛ dɔw nana stage ou bien formation siraw fɛ dɔw yɛrɛ nana k'u bɛ na a ɲɛɲini ni ko k'a ɲɛɲini i b'a sɔrɔ u malilama u tun tɛ u bolo tun tɛ min sɔrɔ o tun ye degun dɔ ye o degun y'u pousser u ka na u yɛrɛ sɔrɔ France yan o Faransi sigi kɔnɔna na u ka ala deli ye u ka hɛrɛ dɔ sɔrɔ yan hɛrɛ min ka bon n'u malilama ka taa ye donc ni ma ɲa i nana o sigida la n'i y'i ɲɔgɔnna wɛrɛ lakodɔn ko mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila plus aw bɛ fara ɲɔgɔn kan aw bɛ caya o fana bɛ kɛ force wɛrɛ ye o bɛ kɛ jigisɛmɛ a bɛ o jigisɛmɛ yɔrɔ bonya donc o kɔnɔna na an ka yetaw la surtout ne yɛrɛ ani an mɔgɔ damadɔ minnu y'a hakilina ŋaniya siri ne tun b'o la Aliu Kɛmɛnaani tun b'o la n'o ye an ka président ye bi bi in na Ali Jalo tun b'a la hakili tɛ u bɛɛ tɔgɔ la mais an mɔgɔ damadɔ kɔni de y'a ŋaniya siri ka a ko waleya k'a da hakilina wɛrɛw kan bari an y'a ye Kayikaw Kayi région mɔgɔw olu avancera kosɛbɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka kɛ jɛkulu ye ka essayer ka non seulement u yɛrɛ ka haminaw ta en compte en même temps k'u ɲɛsin u bɔyɔrɔ n'u faso ma ni ko faso an bɛ se ka Mali ta globalement ka k'an bɛɛ faso ye mais o kɔnɔna na fana i b'a sɔrɔ bɛɛ wolodugu fadugu bɛ yen donc n'i ye Kayi ta exemple ta i b'a sɔrɔ Kayi dugu ka dɔgɔ a région kɔnɔ ko a duguden minnu sigilen bɛ France yan n'olu ka bolola hɛrɛ tɛ ka tɔw balo cogo la ou bien ka mago ɲa tɔw ye u kɔfɛ donc o miiriyaw bɛɛ ye courage don an na an ka essayer ka Sikaso fana fara ɲɔgɔn kan Sikasokaw fara ɲɔgɔn kan donc ala y'an dɛmɛ an ye statut dilan ka fɛnw bɛɛ kɛ je crois que i yɛrɛ da donna a statut ko la o waati i ye dɛmɛ dɔw don an ma a ko la ala y'a kɛ a ko bɛɛ waliyara an ye statut élaboré déposé en préfecture an ye récépissé sɔrɔ ka démarche donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi bi in na association légale don association légale do depuis 2015 kan ka démarche fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛra a bɛɛ waliyara a documentation complète b'an bolo donc an kɛlen k'o documentation bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an y'a lawuli fɛn fila tɛ Kadersifu ma kuma yɛrɛ fɛn ka se yɔrɔ jan ma a kɔrɔ yɛrɛ fɔ ça veut dire quoi Kadersifu kɔrɔ coordination des associations pour le développement de la région de Sikaso en France. C'est-à-dire Sikaso ka minnu bɛ yan a bɛ se ka kɛ a dɔw faralen don ɲɔgɔn kan k'u kɛ jɛkulu ye n'a bɛ fɔ o ma association comme a bɛ kɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ bɛ se ka tant qu'il ye Sikasoka ye i jɔyɔrɔ i sen bɛ donc tant qu'il ye Sikasoka ye voilà i place c'est d'office membre n'i ye démarche kɛ ka se aw ma donc i ye membre i place b'a kɔnɔ quoi parce que laɲini fɔlɔ de ka Sikasokaw yɔrɔ ɲini u bɛ France dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ an ka laɲini fɔlɔ ye k'olu bɛɛ lakodɔn k'a yir'u la an ka fara ɲɔgɔn kan o nafa ka bon an bɛɛ kelen kelen ma ka tɛmɛ an bɛɛ ka to an kelen na quoi donc hali sini mɔgɔw bɛ ka na aw fan fɛ hali sini mɔgɔw bɛ ka na d'accord
D'accord, donc en hakili la an filɛbagaw ye faamuyali sɔrɔ o la donc an bɛna kuma ɲininkali ɲɛsin an balimakɛ la Alassane Alasiko la Alasiko nin ye 3e édition ye festival de solidarité donc festival nin pourquoi a y'a initié d'abord. D'accord, bon ɲininkali o diyara n ye bon ne yɛrɛ donna Kader Sifu la a tɛ san dɔ bɔ ne donna Bayo yɛrɛ sababu la ale de ka sababu k'ale nana o nana n donna bureau la o donnen bureau la o y'a yira n na k'a fɔ san o san u bɛ festival kɛ festival solidarité bɛ kɛ san o san a bɛ organiser 19e fɛ donc organisation u y'a ɲɛfɔ an ɲɛna fɛn min don organisation bolodalen don fɛn min kan Sikaso yɛrɛ ka culture n'a ka tradition a Sikaso histoire yɛrɛ Sikaso taabolo a journée an bɛ kuma o de kan exposition bɛ kɛ ka Sikaso image fɛn min bɛ bɔ Sikaso ka se ka Sikaso kanu don Sikaso kaw la an kana se ka ɲina ani minnu bɛ yan nɔ fana an kana se ka ɲina minnu y'aw bisimila tubabu minnu y'aw bisimila exactement donc a journée nin bɛ o de kan journée culturelle de don donc n'i nana i bɛ ka tɔmɔta tɔmɔ a la bɛɛ ni idée dɔ bɛ taga so a la. D'accord ok est-ce que i bɛ se ka i da don programme na dɔɔni festivité minnu bɛ kɛ journée nin kɔnɔna la. bien sûr a bɛ daminɛ 18h donc 18h la u bɛ na jama bisimila ni jama bisimila kuma Sikaso kan Sikaso taabolo ko bɛ kuma o kan 18h30 mana se discours bɛ kalan an ka partenaire minnu bɛ yen nɔ ani ka jɛkulu bɛ yen nɔ n'u jɛra ka bolo di ɲɔgɔn ma olu bɛ présenter olu fana bɛ na kuma donc n'o kɛra 20h sisan conférence fana bɛ na kɛ conférence bɛ kɛ mɔgɔ minnu invitera ka na maire bolo ou maire ka représentant u bɛ n'o conférence fana kɛ donc n'o kɛra maintenant vers 20h40 concert bɛ kɛ parce que artiste min b'an bolo n'o ye Arama Kone ale yɛrɛ ye Sikaso ka ye 20h40 donc a ye Sikaso ka den dɔ de ta o de bɛ animation kɛ o de bɛ animation kɛ kɔrɔlen ale de b'a kɛ ka kɔrɔ donc u ma sɔn ka taga yɔrɔ wɛrɛ tuguni an tora ale bolo san o san ale de bɛ an ka fête in jaan bolo o ye Arama Kone. D'accord donc est-ce que i bɛ se k'i da don a ka partenaires la ou bien Musafu yɔrɔ jaabi. Musafu bɛ se partenaires fɔ. Bon yanni n ka se partenaire yɔrɔ ma n bɛ hakɛto ɲini k'i fɛ peut-être ne ka kumaw bɛ ka janya. non an sigi kun ye ka walawala maliyɛnw k'a dɔn Kader Sifu ye mun ye festival de solidarité na sigira mun kama maliyɛnw ka se k'o dɔn et puis ɲininkaliw bɛna tugula fana ka minnu ni si tɛ kelen ye. tout à fait donc i bɛ hakɛto n bɛ fɛ ka n da se yɔrɔnin dɔ ma yanni n ka se festival in yɛrɛ walawalali ma en fait Kader Sifu surtout an y'a sigi ni ŋaniya dɔ ye o ŋaniya ye mun ye ne min bɛ yan e min bɛ yan Alassane min bɛ yan an y'a ye k'a fɔ an bɛɛ bɛ sɔrɔnin dɔ kɛ yan o sɔrɔ in a cayara o a dɔgɔyara o kalo tɛ yen ni an tɛ dɔ ci ka taa minnu tora an kɔ n'o ye an dɔgɔninw ye an masaw pour que ka dɛmɛ don somɔgɔw ma ka dɛmɛ d'olu ma des fois i b'o dɛmɛ kɛ k'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ degun kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ Sikaso ye yɔrɔ ye Ala barika la Ala ye nɛɛma façon caman kɛ Sikaso nɛɛma bɛ Mali la dɛ mais n'i ye Sikaso ta spécialement nɛɛma Ala ye nɛɛma dɔ kɛ Sikaso fana ye a m'o nɛɛma kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ an y'a ye k'a fɔ hakili jagabɔ kɔnɔ o nɛɛma minnu bɛ Sikaso yan ye yɔrɔ ye an sigi dɔ ye n'o ye Faransi ye sababu fana bɛ yan n'an farala ka ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye o jɛkuluya ye o kuru in kama a ka ca Ala fɛ yɔrɔ bɛ yɔrɔ la n'an sera ka olu lakodɔn olu k'an lakodɔn a bɛ se ka sababu caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ par exemple Sikaso i b'a sɔrɔ sɛnɛ modèle bɛɛ bɛ yen dugukolo Ala ye dugukolo da ka vraiment barika b'a la fɛn caman bɛ yen i bɛ se k'o kɛ sɛnɛ cadre kɔnɔ dugukolo nafolo damadɔ bɛ Sikaso donc an y'a ye k'a fɔ yan i bɛ se ka i bɛ waritigi dɔw sɔrɔ i b'a sɔrɔ wari b'u bolo des fois u t'a dɔn u b'a labaara cogo min yɛrɛ la u b'a investi cogo min na yɛrɛ donc o ye opportunité de ye parce que Ala ye comme Sikaso potentiel bɛ Sikaso tubabukan na au fait dugukolo b'aw jaabi ka ɲɛ Sikaso Ala barika la donc o ye potentiel de ye o potentiel in o bɛ ka sunɔgɔ cogoya de la mais pourtant opportunité bɛ Faransi yan
opportunité mouillé c'est que investisseur oui si n'y a mais investisseur sort de bibolo no na polo il faut na polo de investir fin de la no c'est que wolo fin vraiment donc c'est dit que coordination est manasi aka bara do c'est ka nyesho ma ka opportunité do nyina ka siga so potentiel daw nyekoro a dapo taw nyekoro aka chala fe anna kira mo kele sangono n'a eu opportunité en termes d'investisseurs, n'a eu une situation. On a investissement minké. On a créé un balma télé, un balma fla, un balma temps, un balma keme. Nous trouvons keme sur les watu wati. On fait des demain de l'uma. Donc, c'est la seconde balika jita. C'est que sababu floye. Sababu est commencé ku akli bo boli reka. Malgré que tu es boli que la baute quoi. Par rapport à Mali région wero. Mais glia be kana chuko na ni fero mati. Donc, c'est du coup c'est que souvent quand tu m'as l'attaqué, c'est que doya tu ka sababu amu bora ka ba. Ba fa de bo. Mais doit c'est que bola tu c'est que bola. C'est que c'est que la bara tu na c'est que Mali bet na fa tu d'accord. Donc je tenais pour ironique pour yani Dakar do festival tangana. Voilà, festival donc en kelen ka démarche be ke faut ka ko wale assisa. On a domicilié le 19e. Donc du coup, il y a mais sigi jeri la fini i jatigi ka dia. Donc an yan gere mairie là. Ka le am bismillah nous tege dona ñom. Donc on en a lui baro barake ba la dunia la nam ci ga an sen domina am sen dola nan ci ga sen domina ya fa ñu no fe donc au baro konana festival ko yi san san ba ke donc anya yi ga fo am ci ga no babo au festival ko la parce que solidarité le mot solidarité oui demain demain sera donné donc au konana am se ka anyere firi nango ka anyere firi am anyere gira anga kula anga la ko do mo woro fe minu 19e mere dron oui la nyini do ya kono en même temps anga potentiel ni dasro yoro masisa am se ka o potentiel la da keneka o yoro ina o beke o sababu do donc keneka na ni siga so potentiel u da o be so kenekele ngono nu be se ka abi ni be siga so ni be donc abi se ka mo akli mene ko sebe quoi donc o be se ka ke tagale nyefe ambe anjigi be sababu min ka o ndo be se ka bo donc ala ya ke nyinambe ke asan sabana anu be je ka abarake aye san fla min ke ni nyina be na ke sabana la temle ko na karamulo ko na wolo donc nyina akadanye jama nana fla temle bela mais nyina ta anga la nyini amma malien bo malien siga zo ko tronte d'accord donc malien be aka wele be communauté malienne fin c'est mais c'est qui est classé Warsarata la ikana drone kana donc voilà relike ka lamenike voilà amu préparer tigɛ mɔgɔ ye festival na dun sara fudo do donc i bɛ se ka adresse jɔnjɔn di mɔgɔw ma wa alors adresse exacte est 16 rue Colette Magny 16 rue Colette Magny 16 rue Colette Magny dans le 19e métro Crimée donc soit la RRE station Rosa Park. Donc, métro ligne 5 de bêta 7 voilà. Yo taille digi Crimée. Ou bien Rosa Park RRE. Ou bien Rosa Park ou RRE. Ni mormi RRE ta. Yo digi station Rosa Park. D'accord. Ni sali pratiquement c'est na tête mais métrique que mefla métrique que mes ça va maximum. D'accord. Bus B. 60. Bus 60. Honnêtement la côte. Bus 60 bêta. Bus 60 muta Montmartre le bêta Montmartre. Ou bien le bêta direction Montmartre. Voilà. Honnêtement ni mo bisi ma bisi sera donc quoi. OK. Et bus 60 et arrêt Archero. D'accord. Bus 60 arrêt Archero. Et ligne 7 arrêt Crimée
ou bien Rosa Park RRE. Donc Donsara est fouillé. Donsara est fouillé. D'accord. La ɲini ye mɔgɔw ka na an ka jɛ ka a wagatini latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. Ni min bɛ se ka dɔ faamuya la k'o faamuya la ainsi de suite an bɛ ɲɔgɔn sɔn hakili la k'o fɛ. D'accord, d'accord. Donc Alassane da donna programme na sisan. Donc san o san salon ta par exemple an ye a fɔlɔ ka Sikaso ye yɔrɔ jumɛn ye. D'accord. Mun ni mun bɛ Sikaso ladala siraw fɛ o sɛnɛkɛ sira fɛ o sɔrɔda siraw fɛ o an b'o bɛɛ de walawala. Ensuite je crois que cette année on a Alassane dans le programme voici je crois on a prévu une conférence débat ici. Voilà o bɛ conférence débat dɔ b'a la o bɛɛ de kɔfɛ an bɛna a bɛɛ laban ni kulonkɛ ye ni ko kulonkɛ o ye fɔli ye. Donc Arama Kone voilà an dɔ yɛrɛ o y'a dɔ ye Aramata Kone. Voilà, caman b'a dɔn voilà fana a ka fɔli ka di. D'accord. Donc an b'a ɲini aw minnu bɛ k'an filɛ sisan a ka ala cari bɛɛ k'a ye. Voilà. N'Ala sɔnna ma tɛna kɛ basi ye ko a nɔnɔ n'a bɛ dɛsɛ quoi. Vraiment bɛɛ ka na an ka a waati latɛmɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuma bɛ ne bolo an bɛ wele da bɛɛ lajɛlen ye. Komi n kɔrɔ y'a fɔ cogo min na Sikaso ka ko tɛ nin maliyɛn bɛɛ de kungo ye nin farafinna bɛɛ de kungo ye k'a fɔ k'i wolola Sikaso n'i ma wolo Sikaso ko tɛ na o tɛ nin ye Maliko de nin ye fasoko de donc bɛɛ lajɛlen ka na mɔgɔ min mana nin annonce mɛn aw bɛɛ lajɛlen ka na an ka nin kulen in kɛ an k'a ja ɲɔgɔn bolo san o san fɛn kelen de don voilà donc Sikaso ka association don mais Maliko de don. D'accord, d'accord. Donc la date au samedi 23 à partir de 18h. Donc adresse c'est adresse quand flebro quand même. C'est Siri Colette Magny. Colette Magny. Voilà. Donc métro 7 arrêt Crimée. 7 arrêt Crimée. Soit ni RRE et arrêt Rosa Park. Ou bien bis 60. Soit Nita Gambetta ou bien Montmartre. D'accord. OK, en tout flebro au fond. Musafa e ka kuma kala ban kuru buga te shanga. Bon, nga kuma kan laban tɛna kɛ dɔ wɛrɛ foli bɔ o foli n bɛ o daminɛ e la toujours ka foli lase alors an ka président ma n'o ye Alu Kɛmɛnaani ka se an ka vice président n'o ye Ibrahim Goyita ye ka na se an ka secrétaire général n'o ye Sinali Ouattara ye fo ka na se n dɔgɔkɛ yɛrɛ ma o ni min bɛ ale ni ne min bɛ babu in na n ka foli b'a ye dɔgɔnin ɲuman don a don ni bi cɛ a se fɛn fɛn a bɛ ka kɛ vraiment dɔwɛrɛ tɛ n bolo ka foli kɔ dɔwɛrɛ tɛ n bolo pour l'instant a bɛ timinandiya min na Ala ka dɔ fara o kan Ala ka a ko in bɛɛ lajɛlen kɛ ko barikama y'an bolo an y'a lawuli min kama Ala k'o kunnawolo di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina rabi. Donc hali bi Sikaso ko don voilà c'est dire n'i y'a mɛn a ka di i yɛrɛ b'a la. N'Ala sɔnna ma Mali jigi bɛ se kɛnɛ kan. Inchallah. Les moments les plus importants an bɛn'o da an filɛbagaw ma Instagram kan ni YouTube sanfɛ a bɛ se k'an suivre ni réseau bɛɛ sanfɛ WhatsApp ani Instagram ani YouTube sanfɛ n'Ala sɔnna ma la vidéo sera disponible dans quelques minutes. Inchallah. Dans 1 heure au maximum. D'accord. Sur YouTube n'Ala sɔnna ma. D'accord. OK, merci beaucoup. Merci, c'est moi. Merci.